An balima cɛman ni musoman an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo an b'a fɔ maximum de partager a ye nin video in partager kosɛbɛ kosɛbɛ an ye an kɔrɔ bisimila bi tarata donya in na mɛ kalo tile 3 an b'a fɔ halisa ala ka kuma minnu bɛna fɔ ala k'u ni sababaw bɛn an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka d'a kan kunun an ka jamana gouvernement olu ye laseli kɛ ka ɲɛfɔli kɛ donc an bɛna kuma o communiqué in kan o fɛnɛ tɛmɛlen kɔ fɛn min ye irisiw ka jamana fɛnɛ ye olu ye laɲinini kɛ conseil de sécurité des nations unies na ONU na ko ka ɲɔgɔn ye teliman dɔ kɛ ka sababuya kɛ kunu communiqué mun kɛra k'a yira k'a fɔ ko Mali ko an bɛna bɔ an ye accord min bɛ an ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ an ko accord an t'a la tuguni donc hokumu kɔnɔna la irisiw olu ka ɲɛmɔgɔw minnu bɛ nations unies kɔnɔ u ye weleli kɛ pour que o situation ye u ka se k'o kuma yɛrɛ fɛnɛ kɛ an ye fɛn min ye Seydou Oumar Traoré an ye ale bisimila a ka se ka na ɲɛfɔli k'an ye communiqué in ani irisiw ye laɲini min kɛ teliyara bi parce que kunu an ye communiqué kɛ dɔrɔn bi irisiw fɛnɛ weleli kɛ nations unies kɔnɔ o tuma ko dɔ bɛ yan an bɛna tila ka na an da se o ma ka se k'o ɲɛfɔ a ye video ninnu partager kosɛbɛ kosɛbɛ an b'a ɲini lajɛlikɛla bɛɛ lajɛlen fɛ a ka video ninnu partager Dante partageli min yɛrɛ fɛnɛ la donc kɔrɔ bonsoir Kati n b'i fo n bɛ an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo maliden bɛ yɔrɔ yɔrɔ ka foli ta ni la sa bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya an b'an ka sɔrdasiw fo minnu bɛ kungo kɔnɔ bi minnu bɛ cɛnjɛnw sanfɛ u bɛ kuluw sanfɛ u bɛ fugaw kɔnɔ u bɛ tu kɔnɔ u bɛ baw sanfɛ san waati pour que jamana ka se ka bɔ nɔgɔ la olu minnu ye sugandili kɛ ka choix kɛ k'a fɔ olu bɛ sɛgɛn ni tɔɔrɔ ni saya ta pour que anw ka jamana bɛ se ka bɔ bolola cogo min na an b'o finitigiw fo k'u ka denbayaw fɛnɛ fo olu minnu fɛnɛ sɔnna ka jɛn ka u balimaw bila u faw u cɛw ani u denw bila ka taa jamana kumabɔ an bɛ foli ta ka lase u bɛɛ lajɛlen ma ka dugawu don kɛ an bɔra seli de la sisan an bɛ seli kɔnɔ halisa san caman ala ka yira n na ala ka jamana ta fanga di jamana marabaaw ma ala ka basigi don an ka jamana kɔnɔ an ka jamana jugu ala k'u jigin dugu ma ala k'an ka jamana jugu jigin dugu ma ala ka sankɔrɔta d'an ka jamana ma halisa ala ka wasa d'an ma wasa min kɔfɛ kuma suli tɛ ala k'o d'an ka jamana ma ala k'an ka batokɛlaw minɛ ala k'an sago d'an ma ala ka dugawu minɛ halisa an b'a ɲini lajɛlikɛlaw fɛ u ka video partager fɛn min ye Seydou Oumar Traoré ale bɛ walawala plateau kan nin wagati in na sa an y'a ye k'a fɔ kunun communiqué kɛra i bɛ se k'i da don communiqué in na k'a ɲɛfɔ yanni communiqué in fɛnɛ ka kɛ mun de kɛra ka sɔrɔ communiqué ka kɛ Amadou Cɛba ne kun delila k'a f'i ye i ka plateau in kan yan n ko baara min bɛ ka kɛ Assimi Goïta ani les 5 colonels fɛ o ye ka Mali ka yɛrɛya d'a ma ni o ye Mali ka indépendance ye o indépendance min n'a bɛ di Mali ma a bɛ bɔ min di ka di Mali ma a bɛ bɔsi dɔ de la ka di Mali ma a tɛ dan sunɔgɔlen ma dɛ indépendance bɛ bɔsi de ka di Mali ma n'an b'a bɔsi an b'a bɔsi mɔgɔ min na o dɔnnen don o ye Faransi ye n'an b'a bɔsi fɛnɛ an b'a bɔsi Faransi n'a dɛmɛbagaw la o dɛmɛbagaw o ye États-Unis ye o ye Grande-Bretagne ye o ye Allemagne ye o ye jamana minnu faralen bɛ ɲɔgɔn kan ka kɛ bingali jɛkulu ye k'u tɔgɔ da ko Organisation Atlantique Nord n'u ko a ma OTAN min yɛrɛ n'o bɛ ka Mali kɛlɛ bi n'o bɛ ka Mali janfa ka Mali jigin dingɛ kɔnɔ bi OTAN in yɛrɛ sigira de bɛnkan kɛlen ka deuxième guerre mondiale ban ni Nations Unies sigira Nations Unies min kɔnɔna na ni o ye diɲɛ seleke naani tɔnba ye décision ba fɛn o fɛn bi ta diɲɛ yɛrɛ kun kan n'o décision tɛ se ka ta fo jamana 5 min ni se b'olu ye kɛlɛ bannen kɔfɛ deuxième guerre bannen kɔfɛ minnu ye se sɔrɔ ni olu m'u ka yamaruya di Faransi ni États-Unis ni Grande-Bretagne o ni jamana dɔw nana ye k'a fɔ tant que Russie bɛ yen tant que Chine bɛ yen olu sago tɛ sɔrɔ parce que olu ka baara ye bingali de ye ka taa bi jamanaw kan ka guerre créer ka banajugu créer ka Ebola créer ka Covid créer ka bana sidɔnbaliw créer ka o jamana fantanya
wala ka o jamana guerre civile ni génocide créé ko jamana fantanya ko jamana de nilaba no jamana de nilaba na wakati mi bi soro ka o jamana nafolo bolé damné katimbe fendo fiye kele kera jamana o jamana la farafina wala diɲɛ jamana o jamana la I jamana fantan jamana tɛ ni sanu ta jamana dugukolo jukɔrɔ iranium be wala pétrole be wala gaz be wala I b'a sɔrɔ ji ɲuman be wala kungo ɲuman be wala géographie la ani géostratégie la kɛlɛ sira fɛ I b'a sɔrɔ jɔyɔrɔ ɲuman bɛ o dugukolo sanfɛla na autant jamanaw be yaala diɲɛ na ko jamanaw de ɲini minnu ye jamana faible ye ka bin olu kan I b'a fɔ fɔlɔfɔlɔ barbariya tile tun bɛ cogo min n'i bɛ se maa min na I bɛ taa bɛn a kan I bɛ barbare film lajɛ Grèce antique I b'o film lajɛ cogo min ani Rome antique film lajɛ cogo min ani Égypte antique film lajɛ cogo min o de bɛ bi jamanaw fɛ jamana minnu b'a fɔ u ye modèle démocratique ye n'o ye France ni États-Unis ka taa bi jamanaw kan jamana minnu n'u ka se ka bon n'o ye k'o jamanaw dugujukɔrɔfɛn ta ani k'o jamanaw nafolo ta donc o barbariya vie de be diɲɛna bi jamanaw fɛ jamana minnu b'a fɔ an ye ko démocratie o de la n y'a de la k'a fɔ ko démocratie tɛ tiɲɛ ye liberté d'expression tɛ tiɲɛ ye droit de l'homme tɛ tiɲɛ ye munna parce que démocratie min bɛ France arrangé a b'o de kɛ min bɛ États-Unis arrangé a b'o de kɛ n'o tɛ Mali la peine de mort tɛ yen mais États-Unis hali sini peine de mort bɛ yen Mali a tɔgɔ sɛbɛn cour pénale internationale la n'an ye ko kɛ min bɛ diɲɛ sariyaw sɔsɔ an ka kiiri États-Unis ma sɔn k'a tɔgɔ sɛbɛn cour pénale internationale la olu bɛ mun droit de l'homme fɔ anw ye donc c'est pour te dire que o jɛkulu jugu minnu bɛ yen ni u ɲɛma kala minɛbaga ye France ye an ka jamana kan o de kɛlen bɛ k'i dɛrɛ Mali kan a ka ca ni san kɛmɛ caman ye u bɛ balo an ka jamana la u ka sɔrɔ bɛɛ bɛ bɔ an ka jamana kɔnɔ min ka d'u ye u b'a k'an ka jamana la anw bɛ ka baara k'u ye sira bɛɛ lajɛlen fɛ Ala de nana kɛ 1960 anw ye dirigeant dɔ sɔrɔ n'o ye Modibo Keyita ye o nana anw fosi ka bɔ Faransi bolo nka a danna san 8 dɔrɔn ma sabula Faransi nana o fanga paron tuguni ka bɔ Modibo Keyita bolo ka sagonamaw sigi minnu bɛna Faransi ka baara kɛ anw de ye san 10 caman kɛ o la san 50 ɲɔgɔn kɛ o la sisan anw ko k'an b'an yɛrɛ ta tuguni yɛrɛta tako filanan an ko ani fɔlɔ kana kɛ kelen ye a ka giriya fɔlɔ ma parce que fɔlɔ jugu fanga kun ka dɔgɔ mais sisan jugu fanga kun ka bon wa jugu yɛrɛ kelen tɛ a ye maa wɛrɛw fara kan ni o ye Grande-Bretagne États-Unis ani jamana wɛrɛw ye minnu bɛ jugu dɛmɛ an'u teri jamana wɛrɛ minnu bɛ jugu dɛmɛ ka halisa ka Mali tɔ tintin donc Kati 24 o baara de bɛ sen na o wulikajɔ n'o cɛsiri a n'o kɛcogo jugu de bɛ sen na o de kama Mali dirigeants u ye baara daminɛ pour que Mali ka indépendance pleine et entière n'o ye indépendance yɛrɛ ni indépendance dafalen o bɛ se ka d'an ka jamana ma cogoya min na o baara kɔnɔna na an y'a ye Faransi sɔmina a y'a bila min kan Mali bɛ ka na ni indépendance sira de ye a bɛ fɛ k'a yɛrɛ bɔ Faransi bolo o de kama Faransi ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ pour que Mali bɛ se ka jigin dingɛ kɔnɔ u ye mun kɛ 2011 u commencera ka jɛkulu jugu minnu tun bɛ an ka jamana kɔnɔ ni olu kun ye MNA ye o don a ma kɛ MNLA ye MNA Mouvement National de l'Azawad Libération tun ma fara kan Faransi ye olu de fara ɲɔgɔn kan k'u wele Faransi ka nafolo d'u ma ka minɛnw d'u ma ka stratégie d'u ma k'a fɔ bɔn u bɛna ka n'u ka indépendance d'u ma ni o de kama u ye tɔgɔ ta k'a fɔ Mouvement National de Libération de l'Azawad MNLA nacogo filɛ nin ye Faransi ka den dilannen de don wa a don u ye maa minnu kɛ k'u dɛmɛ o ye Faransi ka jɛkulu jugu minnu bɛ yen ni olu bɛ Sahara kɔnɔna na n'u bɛ kɛlɛ kɛ ni o ye GSPC Groupement Salafiste pour la Prédication et le Combat o tun bɛ Mali kɔrɔyanfan ani Algérie ni ɲɔgɔn cɛ mais Faransi n'a mago b'u la mercenaires don Faransi b'u appuyer ni Algérie n'a mago b'u la a b'u appuyer pour que u bɛ se ka sew sɔrɔ cogoya min na o de yɛlɛmana bi ka kɛ Al-Qaïda au Maghreb islamique ye dɔw ko tuguni u nana yɛlɛma ka kɛ État islamique au Grand Sahara parce que u nɔnsilama de don u b'u folo bɔ u bɛ yɛlɛma u bɛ kɛ dɔwɛrɛ ye donc Faransi nin bɛɛ kɛ anw ka jamana la ka na rébellion don diyagoya anw ka jamana kan rébellion mun bɔ Faransi ka mercenaires jugu minnu bɛ yen n'o ye maafala jugu ye minnu bɛ Syrie minnu bɛ Irak minnu bɛ Afghanistan minnu bɛ Libye minnu bɛ Somalie minnu bɛ diɲɛ jamana jugubaw la Faransi ye kɛlɛ kɛ yɔrɔ yɔrɔ la Darfour ninnu Faransi y'o bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan sa k'o ɲɛsin anw ka jamana kɔrɔyanfan ma o de kɛra Amadou Toumani Touré ka fanga binni ye ni terroristes nana ka na wale kɛ an ka jamana kɔnɔ an ma sigi ni min ye
donc ni ATT ka fanga bina terrorisme munu yem kera mijawe munu ngera akmi munu ngera ansar dini no ma fatonye olu bɛɛ nana kana o nutura an ka jamana kɔnɔ o ye mɔgɔw bolo tigɛli daminɛ ka mɔgɔw bonni daminɛ mais nin bɛɛ kɛra faransi ka ye a n'a ka diɲɛ kɔnɔ parce que o don faransi tun mago b'a la kɔrɔnfɛla in k'a bisibasa k'a ɲami kosɛbɛ fɔ malidenw jigi ka latigɛ kɔrɔnfɛla in ale b'a minɛ k'a di MNLA mɔgɔw ma n'o y'an balima tuareg minnu donna fili la ka jamana janfa e ye janfa ye wa faransi ye janfa min na mɛ an ka jamana kama i ye jɛjugu ye wa faransi ye jɛjugu min na bɛn an ka jamana kama ala de nana fara anw kan anw ye dɛmɛbaa sɔrɔ an na dɛmɛbaga minnu ko indépendance tɛ se ka di nin jamana ninnu ma ni maa ninnu bɛ yen n'u bɛ ka wuli ka jɔ kɛ n'o ye nin siya ninnu ye indépendance tɛ se ka di ninnu ma parce que u kɛlen bɛ k'u bolo maanabɔ mɔgɔ min nɔfɛ olu ye jamana 10% ye olu kɛlen bɛ k'u bolo maanabɔ jamana 90% nɔfɛ territoire 90% ko k'o d'olu ma donc o tɛ se ka kɛ u bɛ ka argument min fɔ argument tɛ tiɲɛ parce que dɛmɛ caman taara kɔrɔnfɛla in na nka u y'a bɛɛ lajɛlen ci pa foyi ma kɛ wa projetw tun bɛ minnu bɛ ka sira dilan alatɔnɔ siraw kidali siraw o projetw tun bɛ u y'a projet bɛɛ machine bɔ sutigiw la k'u bɛɛ bali donc ni aw ko ko a b'o mɔgɔ ninnu ta k'a bɛ indépendance di olu ma a bɛna kɛ fiɲɛba ye o don mali teriw ye kɛlɛ kɛ pour que bɛnkan dɔ ka sɔrɔ ni o ye accord ye min sigi ka fɔ taara kɛ Algérie munna fɛnɛ Algérie tɛ fɛ Mali ka bɛnkan foyi kana kɛ ni ale Algérie da t'a la parce que Algérie ka nafa de bɛ Mali la fo ka fɔ le bassin pétrolier de Taoudeni o de ni Algérie bɛ dancɛ bɔ ni Mali y'a ka bassin de Taoudeni pétrole samali daminɛ parce que pétrole ye fɛn jima de ye o tuma bassin a penchelen de don Mali fan fɛ a fanba de bɛ Mali fan fɛ i b'a ye dɔ bɛ bɔ Algérie ka pétrole ko sɔrɔ la o ye kelen ye ni Mali y'a ka taji bɔli daminɛ Algérie b'a ka taji feere gɛlɛya min na jamana wɛrɛw ma minnu bɛ taji san Mali ka taji ka ca a qualité ka ɲi a bɛna Algérie ta sɔngɔ bi o de kama 2003 ATT ye bɛnkan min kɛ a don colonel Mengoro Kane bi général do a bɛ sɛgɛnna fiɲɛbɔ la ale de bilara ko a ka yala commune na ka accord ɲɛfɔ o don dictaphone bɛ n bolo a ye conférence de presse kɛ conférence débat kɛ mairie dɔ kɔnɔ a tilalen an ye question caman posé a kun a ye question ninnu jaabi nka a tilalen a ye ne tɛgɛ ta ka na jɔ a ka mobili kɛrɛfɛ a ko fisɔn a ko i ye journaliste ye i bɛ question caman posé dɛ mais fɛn dɔw bɛ yen n tɛ se k'a fɔ i ka micro la i ye ɲininkali kɛ Algérie jɔyɔrɔ kan a ko ne yɛrɛ ye kɛlɛ fɔlɔ minnu kɛ Mali nord la Kidali dugukolo sanfɛ anw yɛrɛ ye Algériens ni Français ye u bɛ combat la contre nous donc a ko tɔnɔ yɔrɔ ka jan so la dɛ o de kama an bɛ bɛn de ɲini parce que an b'a dɔn ni kɛlɛ kɛra a damadana an janfalen don yɔrɔ jan général Mengoro Kane a balolen filɛ nin ye Kati ale de y'a fɔ ne c'est lui je n'ai pas oublié ça s'est fait en 2003 donc bini ala ye o faransi wɛba kabi kunu mɔgɔw ti sɔn kabi kunu mɔgɔw ma sɔmi k'a fɔ an ka problème ye faransi ye depuis kunu an bɛ ɲɔgɔn an b'a fɔ n'an b'a fɔ an b'an da don bara kɔnɔ fɔ bi bɛɛ nana dɔn hali den min bɛ wolo bi maternité o nana dɔn k'a fɔ ko an ka ko yɛrɛ tiɲɛba de ye faransi ye bɛɛ wo ye sa o bɛɛ la faransi ma taabolo yɛlɛma a ma stratégie ɲininka yɛlɛma parce que a bɛ faransi kɔnɔ k'anw bɛ ji de min an n'u fɛ quoi u ma farafin jate fosi ye donc o de kama dɛmɛ min ni faransi ye Mali diyagoya a k'a ɲini ni Jɔnkuda y'a lettre ci Jɔnkuda ko appui fait Jɔnkuda ye appui min ɲini o yɛrɛ de ye k'a fɔ obstacle minnu bɛ k'olu ci ka bɔ yen faransi ko non ko k'a kɛ appui fait constant ye u y'u to sanfɛ u jiginna duguma Mali armée de kɔn na libéré ka Douentza libéré ka Gossi libéré ka Gao libéré ka Tombouctou libéré an selen Kidal faransi nana ka nin baara an ye fils ka na zone tampon kɛ ko Mali ti don Kidal wa o donni budget Kidal ma kɛ Mali sago ye dɛ parce que faransi de bɛ yen ni i bɛ ka nana fanga ta o cogoya la i bɛ ka ko je négocie pas avec ceux qui sont en armes ne ti kɛ mɔgɔ sago ye
Ibeka tara français aka visite folo aye français accusé ko mi ye mali soro ko français de nodo parce que ou ye madugu bo libi kanado malika alabana aya fo français de la ka kla ka fo journal Le Monde la français Ibeka jolo karle damene parce que Ibeka nanani fanga ko cea ko Ibeka do ne se ka no problème régler français Ibeka jolo karle damene yu ya jolo karle munyi Ibeka natara avion mi no fe kabo ke aka tamana ye ou ko avion surfacturé là ou ya bo France 24 là ado ou ye Ibeka ka avion kabo ya bo France 24 là ado fo bine ma France 24 flé parce que j'ai compris que France Ibeka combattu a ye discours mi tenu arabe posture mina kabanga accord wala ya ka fa mi malika yere asegama ou ye Ibeka combattu ka Ibeka ke France ka jonye fo Ibeka yere ka France ka avocat dem senje bulu munu mbora ka fo France ka ta makona Ibeka bishi fo Ibeka yere ko olu ye mali jugude makona nana fo malila ya ka discours ke ka fo ko olu malien munu mo fo ko nous sommes des indignes on a wati mi France Ibeka Ibeka kundo jurula ka jonya o wati France Ibeka ka sorasu fara avec la population fara avec la malila jigi dinga kono jihadisme ya wale abora koro fe kana santé la ka bo santé la kana mali fambe ka ke fambe sorasu damati sabli civil de bifa ogo sawo kera yoro kera ngana fani kera tamba kor kera dugu chama be flatu ni dono dugu ani ma bwanza wala begina tout ça c'est le complot de la France ni France ka barakele ni pour que ka jamana to nyagami ka on dusu la jiginka jagla min be on na ka jijiga nga to na okuma France ka sako soro oni ala nanu Ibeka ka fanga tien ala ka Assimi Goïta di awma ka colonel stratégie tie duru olu ka barake anga jamana e des patriotes ka ke jamana fe ka jamana kanu jamana tabolo nyuma ni jamana kunfle na nyuma e munu ko do ka ambla o barala. Moi je pense qu'aujourd'hui olu be acte mi posé jamana de kanga famuya kafo Francia jigi dinga min kono sanchama doni Assimi Goïta be ka mbo dinga kono hal na ya soro seda o be ka anse sama parce que on ya donza ka fo seda o te farafina ka tonye Macron de ka club to parce que ako ale bi nana akufo ado wele kuma min gala ale ana le hakilina mi ko dicté ou ko ke malla ou dunya ke donc no kera ona on ba donga fo anjugu kacha ko inade comme anyi kacha njugu mi mais anjugu la belebele ba France de autrement on be France combattu Mali dirigeant courant nos autorités militaires oui on a commencé coup ban francica wala yauma depuis le 24 mai 2020 Assimi Goïta a confirmé la présidente de la République donc va faire ma président de la transition c'est leur problème oyo kungui mais jamana kundigi kelinde yo président de la République, président de la transition, jamana kundigi kelendewa, ma fla gelin lo alawa, Assimi de do. Donc, baro de damenena o wakati ka fo ambe France latara. France latara liye mouye folo. Ni France ya wele ka fo ngani nke amba fo huanda ke. Maldon kuto kalama. O de chama kera. France bi mali wele ka fo ay ninge Assimi wa fo attaque. France va ministre de la défense black na Mali ministre de la défense fait aye ninga ameninga ta Mali wa ko take donc France nana donc afo ni fanga mi fle ni ndenga fanga commencer là pour combattre les dames au de la Macron ko aller ba ka force ou retirer ka bon Mali territoire kan de façon unilatérale ayafo c'est fait le 7 juin 2021 o ya soro mais Assimi fangata oh ka klaka no la wale ya tuni le 17 février on va donc c'est ça qu'a fait que Assimi be ka bara mi ke oye ka Mali ka souveraineté dama sur le plan politique wa Assimi o de la wale ya folo o kono de ka fo ntita France mma gote France la nti France ka kuma na me ka nga décision ta ndi jona mara ni France ya kila tay France ka démocratie na ka droit de l'homme ko mma gota la parce que nya fi démocratie technique droit de l'homme technique o de indépendance politique Assimi Goïta min dama o indépendance militaire mi na yo bara damene sur la situation tali renseignement ni kadi armement équipement ni kadi armement armée jamini ka klaku bla kelela o ka kele o sesoro o de kele be sababu yebi Assimi Goïta ya damene ka Malika indépendance flanan dama no indépendance militaire la souveraineté militaire la souveraineté politique ayo dama la souveraineté militaire ayo dama. Oh, au souveraineté militaire en bas de comment on de walé communiquer. O de kama
nin communiqué numéro 29 min ni a kalana Mali gouvernement ka kuma lasela fɛ n'o ye colonel Ablaye Maïga ye communiqué ko cogo di a ko a bɛ waati jan bɔ Mali gouvernement y'a kɔlɔsi a dusuma kasayalen k'a fɔ bɛnkan min bɛ Mali ni Faransi cɛ ko bɛnkan ko kolo t'a la tuguni ko a lagosira k'a lafu k'o sababu kɛ fɛn caman ye a fɔlɔ Faransi wulila a yɛrɛ ma juin kalo tile 3 n'a tile 7 k'a sɔrɔ u ma Mali ɲininka fiyewu bɛnkanw dogo ko ni Faransi bɛ wale k'a ka Mali ɲininka ka u ka opération min n'u ni Mali sɔrɔdasiw tun b'a kɛ kɔrɔnfɛ ani centre la u y'o jɔ o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen ka tila k'a fɔ ko opération Barkhane k'u b'o jɔ février kalo tile 17 communiqué ko Faransi ye a ladɔnniya mɔgɔw ladɔnniya sans aucune consultation a ma Mali ɲininka k'a fɔ u bɛna Barkhane ni Takuba sama ka bɔ an ka jamana kan a filanan Faransi ye fiɲɛ min kɛ a n'a ye jɔnmaaya min kɛ Mali la Faransi ko u bɛ wuli ka jɔ kɛ Mali ye dan o dansigi k'a fɔ a kana sago y'a bɛɛ lajɛlen sago ni hakili b'a la embargo kɛlen o dugusɛjɛ Faransi y'a ka avion wuli ka bɔ Côte d'Ivoire ka a radaru faga ka Mali territoire pan ka taa Gao ka tila ka segin Mali faamaw bɔra ka dénoncer ka communiqué kɛ an kun kɔnɔ ko Faransi bi dan o ma mais Faransi continuera k'o kɛ a bi opération 50 bɔ Faransi ye min kɛ an ka jamana kɔnɔ Mali yɛrɛ yɔrɔ dɔ sigi k'a fɔ k'o ye zone tampon ye ko maa si kana don o kɔnɔ ko an bɛ combat k'o la an ka avion min munumunu la an ye avion kuraw san an bɛ entraînement k'o kɔnɔ an bɛ kɛlɛ k'o kɔnɔ Faransi y'o sɔsɔ sɔnni zɔn u ka avion u ka drone an'u ka minɛnw olu bɛ don o kɔnɔ k'o sɔsɔ a bɛ siɲɛ caman bɔ communiqué ko o zone aérienne d'interdiction temporaire min kɛra Mali armée fɛ Faransi ma bonya o kɔrɔ ye Faransi ma si kisɛ kelen anw kun na a sabanan cɛta bɛrɛ ye sabaden ye o Faransi bɛ kɛwalew la ani kunkanko la minnu bɛ kɛ sababu ye bɛnkan min yɛrɛ b'a ni Mali cɛ ni Mali y'a laɲini kabi décembre kalo k'a fɔ bɛnkan in ka kuraya Assimi y'o lettre ci Faransi ma Faransi ma jaabili kɛ fɔ kalo 3 fo ka se kalo 6 ma. Et je vais te dire une chose en matière diplomatique. Diplomatie ne fait jamais de clé. Ni ne lettre ci e katima. Ka fɛn dɔ fɔ e ye en diplomatie. E lettre in bila ka kalo kelen kɛ n'a kalo kelen dafara. Ɔ kɔrɔ de b'o la diplomatie o kɔrɔ ye k'i y'a rejeté. E y'a faamuya. Ne yɛrɛ kɛ ti kɛ e ma en matière diplomatique k'a ci ma n'i ye kalo kelen kɛ i m'a jaabi dɔrɔn ne yɛrɛ b'a faamuya k'a fɔ ko o kɔrɔ de ye ko de façon polie et a rejeté. Faransi y'o de kɛ Mali la c'est que sɛgɛ hali a dɔrɔmɛna a m'o kɛ da la donc a ma Mali jati mais on a tɛmɛ Faransi tilara a ɲɛna kuma selen sisan ka expert dɔw ɲini ka na k'olu n'olu bila ka na Mali la k'olu ni Mali faamaw ka na ɲɔgɔn ye ko pour que an ka kuma accord kan i b'a fɔ ko anw ni expert de ye accord signé anw ni Faransi jamana de ye accord signé. O wale min bɛ ka kɛ Faransi fɛ o fana ye lagosili de ye communiqué codé ma manœuvre dilatoire pour la France consistant à demander une réunion d'experts pour la relecture du traité de défense au lieu d'envoyer ses amendements. C'est là plus de 2 mois après l'envoi par le Mali de ses amendements en décembre 2021. Nin bɛɛ de kama Mali gouvernement a décidé k'a fɔ Mali ka yɛrɛya n'o ye Mali ka tatigiya ye Mali ka bonya n'a ka karama n'o y'a ka souveraineté ye ko dangarila o de la o de kama u y'a décidé ka accord fila in k'a dénoncer dɔw ko ma ko dénoncer ko est-ce que o ni ka a arrêter ka abroger qu'est-ce que o ye kelen ye wa komi mɔgɔw ma terme diplomatique fɛnɛ mɔgɔ caman ma a kalan parce que n'i y'a dénoncer dɔrɔn o kɔrɔ de ye ko c'est rompu a kasera en terme diplomatique kati bɛnkan min bɛ e ni ne cɛ a mɛ bɛnkan in dénoncer o kɔrɔ de ye ko kati bɛnkan min b'an cɛ n t'a la bilen bɛnkan in banna a farala k'a fili c'est ce que ça veut dire hali médias occidentaux minnu bɛ yen n'olu bɛ communiquer in kuma fɔ u b'a fɔ c'est rompu a tigɛra de mais hali bi maliyɛn dɔw m'a faamu olu ko c'est dénoncer seulement
ko dénonciation ni kɛra ko mais k'a ma rompi n b'u ladɔnniya k'a fɔ ko a rompira de dénoncer un accord en termes diplomatiques ça veut dire rompre l'accord comme diplomatie et politesse de ye quoi donc Mali qui est nous dénoncer o ye bɛnkan min bɛ Mali ni Faransi cɛ n'o ye accord défense ye min taara juillet kalo tile 17 san 2014 o sariya kisɛw yɛrɛ b'a fɔ n'i bɛ fɛ ka bɔ i bɛ bɔ cogo min Mali y'o de fɔ wa Mali bɔra n ko bandaw kelen-kelen de ye ni accord de défense in signé k'a sɔrɔ il est ministre de la défense sous IBK ka sɔrɔ ka démissionner le 14 juillet 2014 filanan avec effet immédiat accord min tɛmɛna n'o nana ni Serval walima Barkhane Mali ko k'a t'o la tuguni ko accord ko o jɔra bɛnkan min fɔra o kan n'o ye protocole additionnel n'o ye bɛnkan wɛrɛ min kɛra mars kalo tile 6 n'a tile 10 san 2020 min bɛ kuma force takuba nacogo kan convention min bɛ Vienne ka kɛɲɛ ni o hakilinaw ye Mali ko tuguni ko a tɛ o bɛnkan na k'o fana rompira Mali gouvernement ko nin bɛɛ kɔfɛ ko ale ka dayɛlɛlen don a dɛmɛbaa ɲumanw ye je répète bien a dɛmɛbaa ɲumanw minnu bi dɛmɛ kɛ Mali ma Mali ka bonya kɔnɔna na le respect de sa souveraineté ani min bɛ an bonya le respect mutuel i bɛ n bonya n b'i bonya donc nin communiqué min filɛ nin ye kati nin ye étape 2 ni o ye an ka souveraineté militaire à phase 3 ye phase 1 kɛra ka Faransi lataga n'o ye Barkhane ye phase 2 kɛra Faransi tagalen ka an ka basew minɛ o phase 2 o tɔ kɛra ka Mali équipé ka Mali armée équipée de manière à ce que bi Mali yɛrɛ armée bɛ se ka kɛlɛ k'a yɛrɛ kolo la sans l'aide de quelqu'un donc an bɛ t'o phase 2 de kɔnɔna na wale min kan ka phase 2 in dafa o ye armement sanni ka continuer armée ka formation n'o ye GTA groupement tactique interarmée olu ka formation ka to sen na PC opérationnel ka renforcer an ka peloton commandant de bataillon an ka bataillon olu ka renforcer u ka tourner u ka patrouille ka renforcer dɔw ka fara an ka surveillance aérienne kan an ka drone n'an ka radar kan ka G5 Sahel gɛn parce que o ye Faransi ka fɛn dilannen Macron nan'o dilan Mali la ani IBK e m'a ye G5 Sahel président sera Macron ma Assimi Goïta ma Macron ko k'a ti di Assimi Goïta ma donc Faransi ka denna mɔlen ɲɔgɔn an tɔgɔ fɛnɛ fɛ Faransi profiter o de fɛnɛ fɛ u ye wuli ka jɔ min kɛ laban in na ka na Mali zone tampon kɔnɔ o ko G5 Sahel b'olu permettre ko k'o kɛ donc k'a fɔ colonel Assimi Goïta ni les 5 colonels ɲɛ n'u ye accord fila in jɔ ni o ye accord de défense ani Barkhane accord ye u k'u jija u ka G5 Sahel accord fɛnɛ jɔ n'o tɛ Faransi bi halisa a ma taa o de bɛna kɛ wale ye wale filanan ye min bɛna an ka souveraineté militaire min bɛna ka n'o dafa wale sabanan bɛna kɛ jumɛn ye k'an ka souveraineté militaire dafa o ye MINUSMA tali ye MINUSMA ale ye Faransi ka fɛn ɲininen de ye parce que MINUSMA bɛ na ni kan min ye n'o ye résolution bɛnkan ye o voté tɔ Nations Unies na Faransi de taara ni ye résolution ye Mali tɔgɔ la Amérique y'o soutenir parce que u ka ko labɛnnen don u ka subagatɔn don u bɛna u ka intérêt de défendre Mali territoire kan o de kama MINUSMA décrété la résolution votée jamana minnu ni Faransi ka di n'olu b'u ta ɲini Faransi kun minnu ni États-Unis ka di n'olu b'u ta ɲini États-Unis kun u bɛɛ y'u ka contingent bila ka na parce que u nakun tɛ Mali la fasali ye dɛ u nalen don u ka intérêt min bɛ Mali la ni Faransi ni États-Unis y'o layidu ta u ye u nalen don o gardien u nana société de gardiennage de don e ma ye MINUSMA ma kɛlɛ kelen gagné u ma dugu kelen libéré o de kɛra an ka jamana kɔnɔna na donc an b'a ɲini Assimi Goïta fɛ militairement a ka MINUSMA fɛnɛ gɛn hali n'a ma gɛn ɲina parce que hali n'i y'u gɛn u taali bi temps dɔɔni ta o parce que hali cɛkana n'i y'a labɔ i ka so kɔnɔ i bi délai d'a ma n'o ye 3 mois ye ou bien MINUSMA dun ye san 3 kɛ u bɛ ka minɛnw donni ka na an ka jamana kɔnɔ u bɛ ka yɔrɔw jɔ hali n'u ma gɛn mois de juin in na mois de juin nata
parce que ça on va mandat be renouveler au cas sur le minɛnw tali daminɛ an b'o baara de ɲini Assimi Goïta fɛ o fila de tora sisan pour que ka Mali ka yɛrɛya segin a ma parce que MINUSMA ye Faransi ka tɔn ye n y'o f'i ye a ɲɛmɔgɔw bɛɛ ye Faransɛw ye wala Américains u bɛɛ bɛ Faransi ka baara la wala jamana minnu bɛ yen n'u bɛ Faransi ka daga kɔnɔ hali ni farafin jamanaw don olu de bɛ Faransi ka baara kɛ wa u bɛɛ b'u ka ordre n'u ka consigne u bɛɛ b'a minɛ Faransi ambassade la wala u b'a minɛ Élysée la Macron bolo donc nin de bɛ sen na o de ye communiqué in ye o phase dɔ de ye nin communiqué in ye o phase dɔ de ye donc n'an tilar'o la l'indépendance militaire n'an tilar'o la la souveraineté militaire an bɛna la souveraineté monétaire et économique parce que dɔw bolo ko monétaire ni économique ye kelen ye monétaire ye wariko ye mais wari tɛ économie ye o économie ye baara n'a sɔrɔ de ye mais baara n'a sɔrɔ bi kuma falen wari de la o de la on parle d'économique et monétaire kati monétairement wari tɛ Mali bolo an bɛ ka Faransi ka wari de dun ni o ye colonie française d'Afrique o de ye CFA colonie française d'Afrique Faransi ka jɔn minnu bɛ farafinna olu ka wari min bɛ Faransi bolo a kɔrɔ de o ye franc le franc c'est la France franc colonie française d'Afrique o y'a yɛlɛma ko communauté France o tɛ dɛ colonie française d'Afrique Faransi ka jamana jɔn minnu bɛ yen n'u bɛ jɔnya baara la Faransi bolo olu ka jɔnya baara kumafalen wari o de ye franc ye un franc français égale à 5 francs CFA o kɔrɔ ko Faransi mana baara kelen kɛ ka dɔrɔmɛ kelen sɔrɔ maliden wala CFA dunna o b'o baara ɲɔgɔnna 5 de kɛ ka dɔrɔmɛ kelen sɔrɔ wa o baara bɛ kɛ jɔn ye o bɛ kɛ Faransi de ye un franc CFA est égal à 5 francs un franc malien un franc français est égal à 5 francs CFA pire bi Faransi bɔra franc français la ka taa don euro la un franc euro un euro est égal à 656 francs CFA a bɔra 5 la an nana yɛrɛ sɔrɔ fo 650 ani 6 la anw bɛ développer cogo jumɛn na anw bɛ développer cogo jumɛn na an ka 5 francs dɛ an bɛ 5 kɛ Faransi ye o tɛ tuguni Europe tuguni an bɛ tila ka 650 ni kɔ kɛ Europe ye tuguni pour que an ka se ka dɔrɔmɛ kelen nafa sɔrɔ voilà pourquoi de façon monétaire an bɛ jɔnya na wari in ti dilan fɛ a bɛ dilan Faransi dugu min na o ye chamalière ye an t'a contrôler hakɛ min ka di Faransi a b'o bɔ n'a y'o bɔ un franc min ni o ye Faransi ta ye an bɛ dɔ min sɔrɔ o la o ye carte de ye o carte in fɛnɛ kelen min bɛ to an bolo Faransi bɛ min sɔrɔ o ye carte ye tɔ kelen min bɛ to an bolo n'o ye un franc ye Faransi bɛ tila k'o un franc tila 2 ye k'a fɔ ko an ka t'o garantie Faransi banque la pour que an ka demi in dun an ka budget 2300 milliards o ye demi in de ye a tɔ bɛ Faransi banque la n'an m'o kɛ n'an ka kɔɔri bɔra n'an ka sanu bɔra n'an ka jamana ye fɛn min na bɔ ko a bɛ t'o feere kɔ kan an tɛ se k'a feere parce que maa si tɛ an ka nafolo garanti Faransi kelen bɛ ka nin de kɛ anw na anw bɛ se ka bɔ nɔgɔ la nin kan cogo jumɛn na an bɛ se ka bɔ nɔgɔ la nin kan mobili wuru 4 t'a la moteur t'a la o ka bɛ tiɲɛ ma an k'a fɔ k'an b'a pousser mais kale de kelen b'a la k'a sama ka jigin dugu jukɔrɔ halisa o mobili bɛ bɔ a nɔ la bon Faransi bɛ k'o de kan na o de kama de façon monétaire jamana kuntigi n'o ye président Assimi Goïta ye labɛnw bɛ sen na Mali ka wari franc malien tɛ dɛ an tɛ faranko la dɛ Mali wari parce que franc ye halisa Faransi ko ye Mali wari o de bɛna dilan wari min ni an b'a garanti n'an yɛrɛ ka jamana sɔrɔ a n'an ka dugu jukɔrɔ fɛnw ye wari min n'an b'a garanti an teri jamanaw fɛ o wari de bɛna dilan min b'a to diɲɛ jamana bɛɛ la an bɛ se ka sanni kɛ an bɛ se ka taa an bɛ se ka segin cogo min ni an y'an ka wari dilan fo an ka kɛ jamana ye min bɛ production kɛ parce que n'i ka wari dilan a nafa de ye n'i bɛ fɛn dɔ dilan ka taa feere mɔgɔw ma o de la i ka wari bɛ bugun a bɛ yɛlɛ a bɛ nafa ladon i ka jamana parce que e ta o minɛn feere i ni wari dɔ bɛ na o de b'i ka jamana développer
mais n'i tɛ ka minɛn feere i ka wari de bɛ taa toujours a bɛ taa diɲɛ sɔgɔ la dɔ bɛ fara i ka fantanya kan donc Mali de kan ka o franc créer ka o kuma falen ani o suite kɛ usines ni baara créer ye an ka minɛnw dilan an fana ka t'u feere jamana wɛrɛw ɔ o de y'a économiquement yɔrɔ ye parce que n'i ye monnaie créer économiquement n'i ma sɔrɔ créer i ma minɛn dilan i ma usine créer i ma fɛn dilan i bɛ taa fɛn min feere kɔ kan fo k'e ta kɛ i bɛ kɔɔri mugu dama feere e tɛ se ka guloki dilan k'a feere i tɛ se ka sanu raffiner k'a feere i tɛ se ka pétrole raffiner k'a feere e tɛ se ka kaba mugu yɛlɛma k'a kɛ couscous ye k'a feere jamana wɛrɛw ma ka bɔ n'a ye kɔ kan i bɛ coron de donc o de la pour que k'an ka économie labalo an kan k'o baaraw de kɛ o de kama ne k'i ma n ko la souveraineté monétaire et économique a fila de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye n'i ye monétaire sɔrɔ n'i ma économie tugu a la dɔrɔn i bɛ coro wa u y'o de kɛ Modibo Keïta la n'a ye franc malien créé parce que économiquement u ye da bɛɛ tugu a ɲɛ o don a ma chance sɔrɔ jamana minnu bɛ jɔ a jigi kɔrɔ économiquement pour que ka da yɛlɛ a ye a ko y'a faamu kɔrɔ k'a kan ka usine créé koyi o de la a ye société ni usine min créé a bɛ 30 de kɔ bɔ ɔ Modibo y'o baara min kɛ o de kun ye pour k'an ka minɛnw ka bɔ pour que k'an ka économie labalo Faransi y'o de dɔn sisan ka kale da Modibo ɲɛ Modibo ma jigiya de sɔrɔ min bɛ jɔ Mali jigikɔrɔ économiquement o de la Faransi nana ka na gɛrɛndɛ kɛ an ka franc kan n'o ye an ka souveraineté monétaire ye parce que économiquement an ma se k'an ka souveraineté économique sɔrɔ o de nana ni Mali firili ye an bolila joona ka bɔ CFA la ka taa an yɛrɛ di an bolila ka bɔ Mali wara la ka taa an yɛrɛ di Faransi ma tuguni CFA la an donnen Faransi an nɛgɛ ka waati kɛ a nana laban Modibo ye société min jɔ Mali mɔgɔ minnu taara baara la k'a ɲini k'a fɔ olu sociétés bɛɛ ka privatiser olu sociétés bɛɛ ka datugu n'u ma min datugu y'o privatiser k'o baarakɛlaw gɛn o de nana ni mɔgɔw bilali ye partant volontaire à la retraite ani ajustement structurel ka mɔgɔw diyagoya ka sociétés datugu pour que an ka jamana sɔrɔ ka bin ɔ an ka segin fantanya ma Banque mondiale ka sɔrɔ k'a fɔ ko u bi cadre stratégique de lutte contre la pauvreté sigi ko ka fantanya kɛlɛ ɲinan y'o san 60 ye foyi ma kɛlɛ piège ye wa la souveraineté économique et monétaire a bɛ nin yɔrɔ ninnu de la o ye sabanan ye jamana kuntigi wa ani jamana marabaaw bɛɛ labɛn na k'u ɲɛsin fɛn minnu ma min ni nin communiqué in bɛ o de jira parce que nin communiqué in ye fɛn dɔ de juru kun ye an bɛ k'o de sama a naaninan ça c'est la souveraineté linguistique culturelle et socio-éducative. Kan, danbe, bokolo, ani an ka baara bolo. Faransi ka kan n'o ye tubabukan ye an b'o bila an bɛ kalan kɛ an denw kun an yɛrɛ ka kan na an danbew n'an tabiya n'an ka jogo ɲuman an b'u kalan o la parce que le fait k'an bɛ faransɛ kalan an ɲinɛna an jogo n'an ka danbew kɔ. An tɛ kala kɔmɔko la an tɛ kala sɛnɛko la an tɛ kala boloko la an tɛ kala maloba yaasa la an tɛ kala musobila la an tɛ kala an ka danbeko foyi la an tɛ kala tɛnɛ na an tɛ kala jogo la an tɛ kala maaya la anw bɛ kala ABCD 1 2 3 philosophie dictée question histoire géographie la révolution française ni critique karata kan ninnu anw bɛ kala o de la ka an ɲinɛ an yɛrɛ kɔ Modibo ti kala Damozo ti kala Biton ti kala hali n'i y'a kala o b'a bɛɛ kɛ ligne damadɔ ye o bɛ tɛmɛ les sociétés africaines bamananw ka société n'u ka danbe le kɔngɔ le do jogo tɛ o jogo ni maaya ni kɛcogo ɲuman dɔ de bɛ yen sɛrɛ i ni mɔgɔ min bolo kora ɲɔgɔn fɛ n'aw ye sɛrɛ ye jogo ni danbe ni kɛcogo ɲuman dɔ de bɛ yen an bɛ kalan an ka société a valeur n'a kɛcogow de la ɔ n'an y'olu bila didadi ti fɔ balani ti fɔ kɔtɛ ti fɔ cɛbilencɛ ti fɔ nkusu ti fɔ cibalani ti fɔ soliyo ti fɔ foyi ti fɔ an bɛ sugu de lamɛn an bɛ sulo de lamɛn an bɛ feuilleton de lajɛ an bɛ ɲinɛ an yɛrɛbakun kɔ o tuma an bɛ ɲɛsin Faransi ma an tɛna ku Faransi la sabula olu jogo tiɲɛnen bɛ n'an ye olu ye fɛn min kɛ kabi diɲɛ koyi fo ka se bi ma anw b'a fɔ k'an bɛ olu gɛn ka k'u la an bɛ k'u la wa jango Faransi bɛ ka barrière bɛɛ kɛ pour que an kana k'u la ɔ donc an bɛ kɛ Konatɛ waratɛ ye o de la bi farafin jamana caman kɛlen don Konatɛ waratɛ ye parce que o y'an ka kan bɔsi an na kan bɔsila na an ka danbe perdre an na kan bɔsila na fɛnɛ u y'an ka kodɔn bɔsi an na
au lieu que an ka bamananya danbe kalan an ka maninkaya danbe kalan an ka dɔgɔnɔya danbe kalan an ka filaya danbe kalan an ka surakaya danbe kalan an ka miyankaya ni selifuya danbe kalan an y'o bɛɛ ye k'o to yen o bɛɛ ye gawaya ye o ye ɲɛyɛlɛbaliya ye. Et pourtant la première déclaration universelle des droits de l'homme n'o ye jo sariya fɔlɔ hakɛw ye o de bɔra Mande. Société fɔlɔ minnu organisé la k'a fɔ karisa ye faama ye e y'a kankɔrɔsigi ye nin ye kalanbaa ye nin ye sariyatigi ye nin ye hɔrɔn ye nin ye jɔn ye si kana don si gasi la c'est en Égypte. O classification kelen de tun bɛ Mande o classification kelen de tun bɛ Empire Sɔngoyi kɔnɔ o classification kelen de tun bɛ marakaw fɛ Empire du Ghana kɔnɔ. Wa an ka siya o siya n'u diinɛ o diinɛ an'u danbe o danbe nin bɛɛ lajɛlen de tun ye maaya kɛcogo ɲuman ye o don maa si tun tɛ maa si tɛnɛ tiɲɛ ɔ faransi y'o de bɔsi an na k'an ka culture bɔsi an na an ka culture bɔsila an na an nana ka n'an ɲɛsin tubabu kalan ma n'an denw ye san 5 san 6 san 7 sɔrɔ an bɛ t'u tɔgɔ sɛbɛn faransi ka jɔnya ekɔli la première année u san 7 pour que u ka se ka u tɔgɔ sɛbɛn ka livre kalan f'u ka san 7 wɛrɛ kɛ CP san 14 san 14 ye denmisɛnnin balikuya kuma ye o y'a musofuru kuma de ye société banbara la ani tradition na faransi y'o de dɔw de nana an na segin kɔfɛ san 14 ye denmisɛnnin kɛ kuma ye ka taa foro kɔnɔ ka sɛnɛ k'a fa ye san 14 ye denmisɛnnin ka formation professionnelle dafa kuma de ye e m'a ye bi minnu y'a faamuya n'u y'u denw bila souderiya ni maçonniya na ani fɛnkɛ na depuis san 14 o b'a sɔrɔ u bolo jɛra patron bɛ se ka mobili t'u bolo patron bɛ se ka soudeur minɛnw t'u bolo yɛrɛ menuisier bɛ se ka minɛn to a ka paranin kɛ san 14 bolo n'a y'a kalanni daminɛ san 7 wa o de tun b'an fɛ yen kɔrɔlenw mais tubabuw nan'o yɛlɛma an san 14 san 7 kɛlen kɔ tubabuw ka jɔnya kalan na an tɛ se ka foyi kɛ an tɛ se ka livre dilan an tɛ se ka livre sɛbɛn an tɛ se ka baara kɛ parce que an murutira an fa ka baaraw ma an murutira an ka danbe baaraw ma an murutira an ka forow ma an murutira an ka misigɛn ma an murutira an ka kɔmɔ ma o b'a sɔrɔ an bɛ 7e na o CP o se ka foyi d'i ma i bɛ tila tuguni i bɛ san 3 wɛrɛ kɛ i si kɛra san 17 ye i tɛ se ka foyi kɛ i bɛ bac sɔrɔ n'i ye bac sɔrɔ o la i bɛna tuguni san 4 wɛrɛ kɛ an bɛ san 25 fɔ san 30 de kɛ ta kolokala ni ba taara ko la faransi nɔfɛ u ka kan kalanni na ni min b'a fɔ n ye droit kɛ o b'a fɔ n ye socio anthropologie kɛ wala o b'a fɔ n ye technique nin kɛ n ye nin kɛ pop baga a si tɛ baara di maa si ma a joli ka diplôme dalen bɛ u ka so kɔnɔ yen u labanna ka segin masɔnkɔrɔ baara ma u labanna ka segin carte feere ma u sigilen filɛ Malitel da la tu penses que u san 7 n'u fa kun y'u tɛgɛ minɛ u kɛlen ka depuis u san 3 u kalannen u fa kan na n'u fa kun y'u tɛgɛ minɛ u san 7 u ka taa bamanankan kalan ka métier kalan et tu penses que minnu si bɛ san 30 san 40 min ɲɛ ma t'a sɔrɔ u ka atelier baw b'u bolo u kɛlen bɛ chef d'entreprise ye wa faransi ye nin de kan na k'an kunma yɛlɛma il va y avoir des docteurs minnu kunkolo ka bon u kɔnɔ ka bon mais ils n'ont rien foyi t'u bolo parce que développement taara k'u dan ils n'ont pas su capitaliser le temps mani vient waati de b'a la cɛ o cɛ n'i sigira ban kan ka san 20 kɛ e sigilen bɛ ban kan i tɛ dɔ wɛrɛ la suma na sɛbɛnni ni kalan ni jate kɔ n'i tilara fɛnɛ jamana min ni o y'i bila o la o jamana e emploi yɔrɔ t'o jamana bolo manque d'emploi chômeur bɛ du jumɛn bɛ yen ko chômeur tɛ 10 ni 20 bɔ a la n'a duden ka ca e k'a fɔ bi ko polisi concours bi kɛ maa min bɛ taa dossier bila a fɔ i bɛ maa 1000 ta maa min bɛ taa dossier bila maa 200 maa 300 o bɛɛ de ye chômeur o si tɛ foyi la koyi ni hali société ni ko min maa 5 ta i b'a sɔrɔ cɛ 600 cɛ 1000 minnu ka dossier bila o bɛɛ de ye chômeur ye wa o bɛɛ de trompera faransi ka système éducatif fɛ u ka kangala in fɛ parce que u bilara sira kan sira min ni faransi yɛrɛ b'a dɔn ko bɔda t'a la débouché t'a la ka su k'u la k'u lafu k'u kɛ chômeur ye k'u kɛ maafɛma ye k'u bololankolonya faransi y'o de kɛ mali la. D'accord. Donc, ni an b'an ka souveraineté ɲini o de y'a 4nan ye an b'o de ɲini. Wa kan ni kalan de bɛ taa a ni danbe bɛ taa o de b'an jogo segin a ma. Et moi je pense que teliya la n'a jara colonel Asimi Goïta ye k'a fɔ a b'o segin Mali ma o bɛ se ka kɛ an bɛ se ka kan caman an ka kan bɛɛ kalanni daminɛ ekɔlisow la sini sɔgɔma bɛɛ ni ekɔli wulila parce que san 20 Mali kodɔnbaw kɔnna ka kan kalan k'a livre dilan k'a manuel dilan k'a technique dilan k'a ɲɛfɔ cogo dilan mais exemple ta le petit Aziz Traoré an dɔgɔnin don mais kodɔnba don han parce que ale de bɛ se ka
matière minnu ka gɛlɛn les formules chimiques scientifiques a b'a ɲɛ f'i ye bamanankan na bamanankan jɛlen na a b'a sɛbɛn wa o sɛbɛnni min bɛ kɛ o tɛ faransi ta ye o sɛbɛnni ye diɲɛ bɛnkan sɛbɛnni a bɛ fɔ o de ma phonétique internationale alphabet phonétique international API o diɲɛ bɛ bɛnkan de ye k'a fɔ n'a bɛ kan sɛbɛn n'i ye nin fara n'i ye nin kɛ A ye o de ye A ye n'i ye nin kɛ O ye o ye O ye n'i y'a da dingɛ o bɛ kɛ O ye n'i ye nin yɛlɛma a bɛ kɛ E ye donc n'i ye nin fara ɲɔgɔn na o de bɛ se ka sɛbɛnni kɛ an bɛ se ka sɛbɛnni kɛ phonétique international la n'an ka kan bɛɛ ye ne yɛrɛ ye dɔɔnin kala o la o n y'o kalan o dɔ ka cours di o la donc c'est pour te dire que bi au moins bɛ Mali bolo wa an ka jamana faamaw kan k'u ɲɛsin o de ma pour que an bɛ se ka bɔ faransi ka jɔnya la cogo min an ka se k'an yɛrɛ ta. d'accord fɛn min ye irisiw fana ye an y'a bi olu fana ye ɲinini kɛ conseil de sécurité la ko ka ɲɔgɔn kɛ teliya kɔnɔ. Amadu barika de bɛ bɔ digi dɛ ne bɛ nin kuma in fɔ kumaba de don dɛ misitigiw de bɛ ɲɔgɔn fana nin dɔrɔn ye faransi tun ma résolution ta ka taa Nations Unies na k'a fɔ ko ka Mali sanctionner ko ka jɛkulu bila ka na minnu bɛna enquête kɛ Mura wa ko Nations Unies bi o kama ko bɛ Nations Unies ka mission kɔnɔ Rusiw ni Chinois ma u ka veto jamana 5 min ni fanga b'u la deuxième guerre mondiale kɔfɛ Nations Unies tɔgɔ la ni olu kelen banna dɔrɔn ko ma diɲɛ na o ti kɛ n'olu 5 sɔnna ka diɲɛ k'a fɔ ko maafa de ye ko ɲuman ye k'o de ye droit de l'homme ye o bi kɛ n'olu kuru diɲɛna k'a fɔ dɔ ka bi dɔ kan dɔ ka dɔ muso minɛ a la dɔ ka sanu bɔsi a la dɔ ka taa mɔgɔ faga yan k'o de ye ko ɲuman ye k'o bi kɛ Nations Unies conseil de sécurité o de ye o comme olu tun b'a fɛ ka anw janfa o ma se sisan anw yɛrɛ b'an labɛn an bɛ kɔgɔ cogo min labɛnnen bɛ Russie bolo an tɛ n'o poyi parce que Russie de b'a dɔn u bɛ min fɛ mais Russie de y'a laɲini bi k'a fɔ Nations Unies conseil de sécurité jamanaw ye ko an ka sigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ Mali yɛrɛ kan kuma bɛ anw yɛrɛ fɛ ka fɔ Maliko la a yɛrɛ daminɛ an bɛɛ dɛ Macron tɛ sɔn o ko la dɛ parce que ko bɛ ko la ni Russie y'o da tabali kan anw de bi teliya parce que n ye minnu f'i ye ni o ye an ka souveraineté monétaire économique ka fara an ka souveraineté linguistique éducative et socio-culturelle kan a dɔ bɛ dɔ la o bi teliya a dɔ bɛ dɔ la Mali mago bɛ minan girinma minnu na ni olu nali balannen bɛ k'o sababu kɛ Nations Unies ka traité jugu n'u ka nkalonba kulew ye a dɔ bɛ dɔ la olu nali bɛ teliya Mali bɛ se ka bɔ k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min sabula Poutine b'a fɛ de ka farafinna libéré ka bɔ Égypte Faransi bolo o baara de daminɛna e ma ye jamana minnu ka kɛ o olu bolila ka t'u meleke Russie la wa an ye Cameroun ninnu bɛɛ talen donc Poutine bɛ o baara de la anw fɛ bamanana kuma dɔ an b'a fɔ ko a t'a bɔ dugutigi den ye k'i kun da kogo la kuma bɛ taa dugutigi bulon la o t'a bɔ dugutigi den ye k'i kun da kogo la o kuma bɛ taa bi fɛrɛbala ye panbaranpa bɛɛ b'o mɛn anw jigi ka ɲi parce que colonel Assimi Goïta ye ɲuman de da n'i ye ɲuman da a bɛ falen ɲuman de la n'i ye juguman da a bɛ falen juguman na a jɔra a kolo gɛlɛyara o danaya min ni Mali y'o sɔrɔ n k'o de kɛra sababu ye Chinois dara Mali la ka kɛlɛkɛminɛn feere Mali ma min n'u y'a jɛ jamana wɛrɛw la n k'o de kɛra sababu ye Poutine dara Mali la ka minɛn sophistiqués dernière génération kasi maramaw tɛ dɛ a kura k'o caman feere Mali ma ka dɔnniya na n k'o de fana kɛra sababu ye Turquie ale dara Mali la drone équipé drone de combat caman k'a contrat signé ni Mali ye olu de bɛ ka dilan Mali ye o bɛ na livrer o ye minnu jɛ jamana caman na donc Mali ka image bɛ ka renforcer le Mali est en train de devenir une puissance politique internationale et une puissance militaire et régionale an b'o baara de la donc Russie ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri bɛ bila o minɛn de kɔnɔ kuma tɔ bɛ kɔfɛ dɛ kuma tɔ bɛ kɔfɛ inshallah an b'o fɔ don wɛrɛ don min tɛ bi ye n'Ala y'an si jɔ k'a kɔnɔ. d'accord an bɛ lajɛlikɛla bɛɛ lajɛlen fo an b'a fɔ halisa a ka video ninnu a ka partager kosɛbɛ kosɛbɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ k'an lajɛ nin wagati in na an b'o fo dante foli min na an b'a fɔ maa min b'an ka kɛnɛ kɔnɔ bi ale Seydou Umar Traoré journaliste don maa don fɛnɛ maa min bɛ yen nɔ ni a bɛ analyse kɛ kosɛbɛ kosɛbɛ donc kuma kuncɛ kuma la ka bɔ jɛmu kɔnɔ i bɛ se ka mun fɔ. Kati ne wasalen don n jigi sigilen don parce que Mali bɛ sira min kan sira in ka ɲi an bɛ kɛlɛ min na kɛlɛ in ka ɲi seli don
Assimi Goïta y'a fɔ malien bɛɛ ko transition kundamana kɛra kalo 24 ye. An doni CEDEAO ma bɛn o n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na. O kɔrɔ de ko an ka tɛmɛ ni baara ye. An k'an kolo gɛlɛya, an k'an ka Mali ka yɛrɛya d'a ma. Jamanadenw k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. An ka ni sɔrɔdasi ninnu sekɔrɔma don don. Parce que ninnu ye Ala sɔn de ye dɛ. Wa ni Ala b'i sɔn i b'a sɔrɔ dans l'histoire a b'i sɔnko kelen sɔnko fila sabanan t'a la dɛ. Ala y'an sɔn Modibo Keïta la an m'o faamu an y'o perdu. Ala y'an sɔn Assimi ni les 5 colonels la an k'an jija an k'olu sen minɛ an ka n'o jɛ dɛ n'an y'o jɛ n'an y'olu jɛ n'an borokotora ka bi Faransi da Ala m'an kisira wallahi abillahi ta'alahi n'an bina Faransi da Ala ka kulu walaw 100 don an n'a cɛ wallahi an bɛ sila tunu. E y'a ye o ye faali min da Wurandakaw kan génocide u b'an yɛrɛ dama bila ɲɔgɔn na an bɛ ɲɔgɔn faa ka ɲɔgɔn ba hali ni Maliden tɔ tora cɛ kelen ye o b'an yɛrɛ fa Ala ni Faransi ka janfa fɛ n'o kɛra yan bɛ kɛ tɔngɔngolo de u bɛ an ka nafolo bila u sagoya la u b'an ka territoire ta parce que Faransi territoire man bon mais maa miliyɔn 300 de bɛ Faransi territoire kan Faransi Mali région Gao ka bon ni Faransi territoire ye. Donc Faransi mago bɛ kɛnɛ na yɛrɛ hali minɛn mun b'u bolo n'o ye kɛlɛkɛminɛn u bɛ minnu boli sanfɛ parce que a boli yɔrɔ t'u fɛ yen. Donc hali an ka kɛnɛ jɛlen dama Faransi b'o fɛ kuma t'an ka dugu jukɔrɔfɛnw n'an ka nafa ma donc an de b'an kolo gɛlɛya ka kɛ cɛ ye dɔw bi tɔɔrɔ dɔw ka baara bi jɔ dɔw mago bi sa nka an ti sa dɛ an bɛɛ ti sa dɛ an bi sɛgɛn mais an bɛɛ ti sa donc an ka sɛgɛn ni gɛlɛya kun pour que an bɛ se ka don dɔ ye cogo min an kɔw bɛ se ka lafiya cogo min o baara de bɛ senna Ala k'o faamuyali ko ɲuman di ani jamanaden bɛɛ lajɛlen ma inshallah. Merci beaucoup. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ tun bɛ k'an lajɛ nin wagati in na an bɛ aw fo dante foli min na an b'a fɔ Ala ye aw tulo ni aw ɲɛ garisigɛ kɛ nin ye an ka bi walawala kɔnɔna la hakɛto b'a kan wasalam. Libera ela, Diana,